talata ye septembre kalo kilita ani konoto samba filani mugan saba amunu sogolindo ana mali kunafoni bololo siro fe ama fo o bela jarali ni nyatuma o bismillah kabi kunafoni o keneka anga jamana muso nyamaw alini anga jamana region to fana muso nyamaw ulu koni jera ka nyogonye ke sigi min koni kera kunu septembre kalo kilita ani shiki wala sa kasega kuma be ani chebenka sigi yera koni kera okum kono ore koni dogo ko min taleno ka atoko konda be ani chebenani autoko yi scenario Bamako karachi mbino ni abifuma ko jala koroji na mali akoni yera ka foko mado ko intara demseni la karo koni kaburu daile ka ashu koni bo ka trani ayi amba fo okoni be ayira ka foko anga kaburu do na lakana koni ka ngake ula kosobe wani ofene boreno kunuko nyamakoro ka olu feno mado fana ko imnela shuko limba ni dabali mafenda okoni akoni kumika kaburu dore koni sini abino doino kale konto obarala moko koni taratikeke alila huye ajata kabla bololo siraw fe waku natana ifangati la mauka bolo konika kulukuru region konna la ayira ka foni wakati na ko olu koni ka taxi chama koni bora olu songola kada kan koni a tagalaje kata samba fla ani tani shigi wakati ula wa taxi koni kumiti jo fla muruburu binani ani kelen keme srala nga kata ula kana bla samba fla ani mugan fla la hakona ni jo fokele murumuru binani ani kono tola ni ambora mta jamana ko kanki barula Niger jamana ali koni femi karko fangati la mogoje kuludo koni bla femi wadugu beneni Niger frontière ani femi uni Nigeria frontière o kodna ka sangani femi karko fo sidi o koni ka intervention militaire ko wi ina fama dogo mashila wakati temelina koni dugu kulo yere ni oisizumi okoni kala Morocco ko olu koni fino ore sinfe Ameriki jamana nyamani okoni Joe Biden ali koni bora katasi blake Morocco jamana nyama ani jamana de kege na Brazil le mamun koni ni turala ni kuina France jamana koni ayira kuni wakati na dansiri koni mirake fembe karo kafo uluka jamana koni ka femi Burkina jamana di demsen do koni tala mol sirafeni abifuma ko adoption ni wakati no koni ayira kafo ko ulubar o bela jarali koni damina sirula o koni me ayira kafo ko ni jamana flani nyogonche damina siri ululi nyogonche demseni ladun konna nini wida sirike anga bi kuna foni ola amunu klube ana jamana kono fo jamana ko kamba fo ni ci o kala mil kunyumana ni awbe fe aka chake do kala kudo aka jako fe kala kudo habse ko so mali kuna foni direction commerciale la o ko fe munu me fe ko fulu ke kuna foni ola bana wisiga wulili ke nga juru sarani o 94 42 23 82 ni o bi kono to anani binan anifla moga ani sabah bi shegi anifla o rolla mi foli di Abdou Traoré mama sakama mali ani Sénégal frontière la o ko fe ami burama damile koni foni ala sigoro benendo libima ama foni chawala mel ko nyumana ala kashini faraneni au shika